Mali président filanan ye jɔn de? Mali président filanan bon non t'o dɔn. I t'o dɔn? Basi tɛ. D'accord. Voilà, aw bɛɛ lajɛlen ni wula maa o maa bɛ k'an lajɛ ni wagati in na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ k'a fɔ an bɛ émission kɛnɛ kan ko kan barawuli kɔnɔna na fɛn bɛɛ lajɛlen ale bɛ kɛ kɛnɛ kan. Bi wulada in na an y'an sɛnsɛn ka se Marabugu la donc an n'an balimakɛ don balimakɛ y'a mɛn k'i tɔgɔ ni jamu fɔ? N tɔgɔ Bakari Tarawele. Voilà Bakari Tarawele e y'an ka bi invité ye donc jeu de b'an bolo ka kɛ an ka émission na n'an bɛ jeu kɛ papier de bɛ nin kɔnɔ nin an b'a kucukucu ka d'i ma i bɛ kelen ta question de bɛ jeu in na n'i sera ka question jaabi 400 o y'i ta ye ni minɛ ka jate. Wa o don. 400 tɛ? O don. D'accord. Nka n'i ye question kelen jɛ dɔrɔn 400 bɛ segin a ma mais mɔgɔ bololankolon tɛ bɔ an ka ko la an n'an ka pate dumani nana donc o bɛ yen nɔ. D'accord question filɛ nin ye sisan kelen ta voilà dayɛlɛ voilà groupe F voilà i yɛrɛ bɛ se k'a lajɛ an fɛ groupe F la a filɛ nin ye nin yɔrɔ la ko Mali président filanan ye jɔn de? Mali président filanan bon non t'o dɔn. I t'o dɔn? Basi tɛ. D'accord ko Segu an yɛrɛ fila ale mara la ale ye région joli n'a ye? Segu ale ye région 4nan ye. Segu ye région 4nan basi tɛ a bɛna fɔ ne da tun bɛ fɛ ka ne taara o yɔrɔnin na n'an bɔra o la kana ɲinɛ k'a fɔ i y'an ka question fɔlɔ jɛ o de y'a faamu donc an ka question laban barawuli yɛrɛ jeunesse président an bɛ jɔn de bolo? bi an bɛ don min na ko bi barawuli jeunesse président a bɛ Bamari Kamara de bolo. Bamari Kamara ayiwa a bɛ n'a fɔ e ma bɔ jeunesse yɛlɛmali kalama jeunesse président falenna kura sigira bon comme ne fana tun tɛ yan. E tun tɛ yan ayiwa basi tɛ bon nin b'a to i b'i intéressé barawuli actualité la parce que an ka question bɛɛ bɛ bolo o kan bon tiɲɛ na i question fila jɛ i kɔni ye raison sɔrɔ i 4nan ye donc ne ko mɔgɔ bololankolon tɛ bɔ a la i ma question sɔrɔ i bɛ 400 di ayiwa an ka patetigi bɛ na pate den kelen voilà ale pate in filɛ nin i b'a dayɛlɛ i b'a goûter n yɛrɛ ɲɛna sisan voilà an ka fɛn ninnu bɛɛ bɛ kɛ kɛnɛ kan du kɔnɔ foyi t'a la ne yɛrɛ min bɛ k'a kuma kɛ très bien i bɛ se ka dɔɔnin dɔrɔn goûter a la voilà merci bien a diyara an ye kojugu i ni ce i ka participation na merci.